Non, ja i ma nɔgɔn koyi. Ayiwa, a y'aw cɛsiri. E cɛ, faso baara Ɛ, ni ne tɛ ye faso jɔ ye o. Walahi, n'i ko ko faso ka yiriwa, faso ka taaɲɛ, walahi, fo fasodenw de ka fara ɲɔgɔn kan k'u ka sigida sanuya. Kiribiti, basi t'a la kɔni. Walahi, a y'aw cɛsiri, Ala k'aw dɛmɛ, kira k'aw dɛmɛ. Hakilina mun b'aw la nin ye? Ɛɛ, Kiribiti, nin ye hakilina ɲɛnamaba di, barisa ɛ jamana in tɛ kɛ maa si ye an jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔ. Ɔ, i ma muso ninnu ye, muso ninnu cɛsirilen don cogo min, walahi, n'i ye musow bɔ sigida ko la, o y'a kɛlen ye fɛn lankolon ye. Ɛ, ko muso lankolon de ye musoya kɛ fɛn lankolon ye. Bi bi in na, diɲɛ kɔnɔ, muso nafigi cayara, muso jahili cayara, muso kalabanci cayara, muso jurusarabali cayara. Nka Kiribiti, muso minnu cɛsirilen don, walahi, olu bɛɛ lajɛlen b'u faso fɛ, wa u b'u ka quartier fɛ. Hɛ, nin hakilina ka ɲi koyi. Ɛ, n ko nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen tɛ se ka di, ɛ, a tɔgɔ, ɛ, gouvernement ma o. Abada. Wa a bɛɛ tɛ se ka di maires ma. Fo tuma dɔ la, an fasoden kelen kelenninw, anw de ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka quartier sanuya. An de kan k'an ka quartier bila valeur la o. Ah oui, eh, donc n y'o de fɔla Ture, Ture, Ture wuru fɔra in ye. N ko Ture ma, n ko e de k'a fɔ ko mairie, mairie, mairie. An fana t'an jɔyɔrɔ fi. Ɛ, an b'an jɔyɔrɔ fi dɛ. Ɛ, Nura, ne ko i ma fɛn f'i cɛ ye wa? Ee, ne wa? Eh, o kɛlen mɔgɔ ɲuman de Ne ye fɛn fɔ n cɛ ye koyi. A ko cogo di? Ale filɛ nin ye, ale b'a lankolon de ye kuma dɔw la. N'i ye faso baara f'a ye, masa min ye Ala ye, a b'a fɔ k'ale t'a kɛ. Ayiwa. Jeliba, e k'i sen bɔ a la sa, e k'a to anw ma. Ɛ, ayi, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, an jeliw, an dayirimɛ b'an dabara la, nka ni faso jɔ baara nana, an b'o kɛ dɛ, an b'o kɛ. Bɛɛ k'i cɛsiri. Mais jeliba, n bɛ fɛn kelen f'i ye, i b'i dɛmɛ ka taa n ka so, sinon n ka furusa b'a da fɛ bi dɛ. Ɛ, mun na? Ah, ne ma na n cɛ ma fɔ k'a ti na wa? Ɛ, o Faso tɛ baara don. O tɛ furusa kun bɔ sa, o tɛ furusa kun bɔ, hɔrɔnmuso yɛrɛ. Ɔ, ayiwa, n y'a mɛn. Jinɛ, ɔhɔ, a ye na yan fan fɛ, a ye na yan fan fɛ, ɔhɔ. Ne ma tu in bɔ yen, ya hɛn. Hali sura an ka gɔsɔn ye yan. Ah, sa fi ba. A tiɲɛ na, o yɔrɔ bɔ, o yɔrɔ bɔ. Wala k'a ka bɔ a la pewu. Sofiya tɛ wa? A y'a tɛ dɔw dɔn. Basi t'i la kɔni, i ka kɛnɛ. Ɛ, ne ko, ɛ, i cɛ dun? A bɛ, basi t'a la. A bɛ yen? A ma sira sɔrɔ ka na? Ayi, a ma sira sɔrɔ, a bɛ baara la. Aa, o tɛ basi tɛ, walayi, ni e bɛ yen ka ban, o b'a hakili sigi. A cɛ tɛ baara fɛ pewu. Ɛ, sunkalo t'o bɔn kɛ, o na k'i dɛmɛ. Jeliba, e k'o tɛ ne ma sa. Aa, ayiwa, basi tɛ, walayi, aw cɛsiri, Ala k'aw sara, kira k'aw sara. Ɛ, jeliba, faso ko tɛ wa? Ɛ, faso ko don, walahi. Maa o maa, Jinɛ, maa o maa i sara faso ko la, walahi, i sara fɛn b'a la. Ɛ, sigida la, maaw wuli ko tan ko sosow ka ca, limɔgɔw ka ca, ko nɔgɔ bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ, banamisɛnnin ka ca. Ɛ, n'an y'an ka quartier sanuya, a bɛ s'o ma wa? Walayi, ka tɛ. Hali sura n dalen sura. N filɛ ɲari kulu mankan de la ten yan, ɲari. Ɲari de kulela ten. Ko mamaya ho jali minɛ jali tigi la, mamaya jali kolon bɛ jaliya tigi, mamaya ho finɛ minɛ finɛ kolon na, mama. E Ala, tɛgɛrɛ fo, tɛgɛrɛ de bɛ la. Mamaya finɛ kolon bɛ finɛya tigi. An cɛ. Aba. A ye 20,000 in minɛ ba ko k'aw bolo fara aw ka. A y'aw cɛsiri baara in fɛ dɛ. Baara in ka ɲi. Faso ko, an bɛ sa o la. Ne ko, e fa tɔgɔ? Ne fa tɔgɔ Sɛku Umaru. Sɛku Umaru kelen kelen. O kelen kelen don. A belebelew la belebele O don, o tɔgɔ. don. I bɛ taa fa ye ko an sigida sanuyabagaw ko k'an ka foli b'a ye, k'a ye 2000 min di, Ala ka caman Ci bila. la sera ka fɔ jeli la. Basi tɛ. Kiribiti, a ye bonya ye, a ye tɛmɛ ni baara ye, a ye baara kɛ, ɔhɔ. A ye baara kɛ pewu. A ye baara kɛ han. An ɲɛ fɔlɔ. Kuma in kɔnɔ k'a f'i ɲɛna. Tare. N tɛ to ka kelen fɔ n ye. A ye joli de d'i ma? 2000. 2000. Bon, ne muso kɔni, n m'a f'i ye n ko muso man kɛnɛ. Aa, ɛɛ, Kiribiti dɛ, i muso man kɛnɛ, Ala ka nɔgɔya kɛ. Amina yarabi. Ɔhɔ, ka ban pewu. Ɔ, mais sisan an y'a kɛ ɲa sisan han. Komi 2000 dir'i ma sisan. Ne 1000, e ye 1000. Ɛ, wari min dira, a fɔra de ko ka a di baarakɛlaw ma, wa a bɛ bila baarakɛlaw ka kɛsu kɔnɔ dɛ. Cɛ, i jugu ye sa. Ne ye mun de fɔ i ye? Ko i jɔ. Ɛ, Kiribiti, Miiriya min, an ye ka i tɛ kɛlɛ don, i sabali. Kɛlɛ dɔ mankan man di n ye. Miiriya de, n ka miiriya de bɔra ne kunkolo la. C'est mon tête qui a créé ça. Wa i bɛ tiɲɛ dɔn wa? N t'a di, an ka tɛmɛ ni baara ye. Ɔhɔ, a ye baara kɛ. An ta. Parce que ko de don, ni maa min donna la intérêt la, o bɛ bɔ a la. N'i donna la fɛn kama, n'i ma fɛn sɔrɔ, i bɛ bɔ. Walahi, an b'aw fo k'aw barikada. Aw musow caman de bɔra nka cɛw caman ma bɔ. Nka n y'o de fɔ. Walayi muso bɛ ko o ko la o ko ye Alahu taala bɛ barika don o la. Ɔhɔn. Muso lankolon de ye musoya kɛ fɛn lankolon ye. Aw n'aw ka musoya a ma fɛn tiɲɛ aw ye. A ye baara kɛ dɔrɔn. Ee Sita e fana ka na yan fɛ sa yan yɔrɔ nɔgɔlen ba filɛ nin ye. Han? Sunkalo e ka taa nin bɔn yen fɛ ba in n'an m'a ko organiser an tɛ bɔ yan bi. Ɔhɔn ayiwa. Aba nin ye bozo ye wa? Nin ye belebelew la belebele ye wa? Nin ye babiliba ye wa? Bozo min ni faso kanu b'a la. A bozo. Ah non, tiɲɛ yɛrɛ la n ɲɛ b'aw la bi aw bɛ baara la, ma nin kelen ma nin faamu dɛ. Cogo di tan? Non, a ye nin kɛ yɛrɛ yɛrɛ de tiɲɛ yɛrɛ la a ɲɛna. An hɔrɔnkɛ. Mais jeli sara tiɲɛ yɛrɛ la n'i kun sera ne ma. K'a fɔ A ye baara kɛ ɔhɔn. A ye baara kɛ. Bozo bɔ ma an ka bɔ baarakɛlaw kɛrɛfɛ. Ah bozo. Ɔhɔn. Mais mun ne bɛ taa nin bonya da ne ɲɛkɔrɔ so? Ee ayi hɔrɔnkɛ ɲɛnen ayi komi an maa damadamanin de farala ɲɔgɔn kan nka an b'a dɔn n'an ye nin ko in daminɛ aw sigida maa sɛbɛ damadamaninw bɛ bɔ ka fara an kan. Siga t'o kuma la. I b'a dɔn Sare, an bɛɛ de ye kelen sigida in na. Walahi siga t'a la. Est-ce que i b'an faamu? Parce que i b'a dɔn aw fana bɛ to ka ko dɔw kɛ. Parce que a bɛna bila aw kunna ko wari bɛ ne bolo ne bɛna n yɛrɛ wusaya nin ma o tɛ. Walahi an b'a. Ni mun bɛ sigida ko la, jamana ko, a y'a fɔ n ɲɛna n se ye mun ye n b'o kɛ. Hali ni min ka denw na bɔ ka na mun labɔ ka fara. Walahi bozo ni sigida la maa bɛɛ lajɛlen y'a faamuya i n'a fɔ e y'a faamu cogo min walahi sigida in bɛ sanuya. Nin kɔni tiɲɛ yɛrɛ la sa komi n pereselen don a ka d'an ye k'aw dɛmɛ baara in na mais n bɛna donbolo dɔ k'aw ye. I y'a ye ŋaniya ye wasa kɛ. Ne ka fugula in tɛ sɔn o. Sare a bɛ nin don ji la. Amuru iba turamaga siba sosarejo turamaga muru iba. Sare n yɛrɛ n tɛ se ka sɔrɔ ni ne yɛrɛ ma fɔ ma n ma bin dɔ tigɛ quoi. Ayiwa ko barika a barika 3000 la quartier kanu na. Nura i m'a ye walahi ko barika ko barika. N'a kun y'a sɔrɔ ko cɛ bɛ kun kelen kelen ka nin kɛ. E ko sigida in tun bɛ nɔgɔ fiyewu. A kun bɛ nɔgɔ o. Foyi kun t'a nɔgɔ. An ka taa fɛ. Sara y'a sɛgɛn koyi. N bɛ sira ɲini. Cɛ ɲɔgɔn ye ba mun ne tɛ nin jɛ ni nin ye. An bɛ ɲɔgɔn ye mun na e ka mun bɛ ne bolo. N bɛ sira ɲini. Ayiwa basi tɛ yen. E bɛ yan nɔ. Alikɛ. Ba in y'a sɔrɔ dɛ han. N bɛ na fɔ. Kɛ o dabila sa. I tɛ sɔn mɔgɔ ye kuma dɔ ma mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ. O man di ne ye pewu. Ah cɛ Julien cɛ i nɛgɛ bɔlen don. Bon i jɔ ye kelen f'i ye n'an zumɛ hɛn cɛ min di ma sa a ye joli de di ma 3000 tɛ. Han? Cɛ est ce que kunkolo tɛ ka tiɲɛ? Walahi Cɛ i jɔ sa kunkolo ka tiɲɛ. Ne ko Cɛ i kan jigin sa i kan ne jigin. ko Hɛn ne lamɛn sa hɛn n ye n ninnu tɛ na. yɛlɛ ko la bi dɛ n bɛ seere de la an ka baara kɛ an ka kuma caman dabila. I m'a faamuya wa? A y'a lafɔ sa a ye baara kɛ sa e kɛ a ye baara kɛ sa a ye baara kɛ sa. Muso aw cɛsiri. E ta. Walahi aw cɛsiri. Non ça fait. An ka fɛn dɔ faamu a bɛ ŋunuŋunu kuma Ayi ayi wari kɛ Ayi foyi tɛ kiribiti maa min don sigida in kanu b'a la kosɛbɛ. Ɔhɔ a b'a la ka kuma n'i ye kanu sira de kan. Sinon foyi tɛ yen. Ɔhɔ ayiwa an ka baara kɛ. A ye baara kɛ. Ɔhɔ an ka baara kɛ. A ka ko yɛrɛ jeliba. Awɔ a ye baara kɛ a ye baara kɛ. Kana n'an don problème na. K'e ju bɔ yen sa ne t'i lamɛn sa n'a sumɛ ee k'an ye kɛlɛ fɔ i ye han ne y'o f'i ye n ko i de bɔ tɛti de la i y'a mɛn 2000 i 2000 n 2000. Wari min filɛ. Et puis u t'a kalama fiyewu. N ye kuma min f'i ye. U b'a kalama o u t'a kalama o dɔrɔmɛ kelen a tɛ da i nɛn kan. Wari in bɛ di baarakɛlaw de ma. I y'a faamuya dɛ. N'i y'a di ma Ala kana barika don na. C'est comme ça. E bɛ k'a kɛ cogo min o ni bɛɛ ko k'a b'a kɛ ten tɔ est ce que fɛn bɛ sɔrɔ wa minnu bɛ k'a d'a ma n'u y'a dɔn k'an bɛ ŋanamu ŋanamu kɛ u bɛ fɛn d'a ma wa. A ka ɲi ko i tilennen fɛ i tilennen i ɲɔgɔn mɔgɔ tilennen tɛ jamana in bɛɛ. Ɲamɔgɔden i tilennen fɛ an ye baara kɛ fɛ ayiwa ko ten. Jama a ye jɔ a ye jɔ a ye baara kɛ a ye na a ye écouter ma kɛ. A ye lɔ kelen fɔ a ye n'a sumɛ han ni ye n kalela Ala la masa min bɛ yen n'a tɛ mɔgɔ janfa k'an kalela Ala kira la k'an kalen bɔkolo 7 la a ye k'a dɔn k'a fɔ ko an na waritigiba. Waritigiba min y'an ka kari kɔnɔna na. Sura Sura de ka 100 000 di ka na. Jeli sara ka Ala minɛ k'o wari di a muso ma ka taa n'o ye so 5000 y'a bolo. sare 5 ya kunna 5 bɔ a bɔ ka na 5 min kunna 5 ya 5 ya nin yɛlɛko dan ye ni maa ye kuma fɔ ye a y'a ɲɛɲini ka ɲɛ ni Ala ni kira cɛ kiribiti de ye ne wele sisan ko wari min dira k'an k'a tila ne ko n k'a tɛ kɛ ten n k'a bɛ di jama de ma. Ayi mais 100 100 hey non 500 i bɛna yɛlɛ fo de la tan koyi. 500 ne. 500 a labɔ a dira de. N'i y'a fɔ de Ala ni kira cɛ 500 bɔ. An ka waa d'a ma an ka waa d'a ma. Walayi. Bismillah. Ah kiribiti. Kiribiti. 5 bɔ Min dira la. 5 bɔ 5 bɔ 5 min dira la. 5 ni m'a di ni m'a di min ɲɛ m'o den fara 5 bɔ so ne tɛ fiyewu so A labɔ bani. 5 de a bɔ 5 bɔ ka wari di muso ma ka wa n'o so k'i lɔ n cɛla 5 de ma a bɔ 5 de y'a bolo ke e bolo k'an ye bila koro de an ye baara kɛlɛ k'a d'i ma jeli k'i ba baara ma i y'a ye I jɔ 2000 bɛ na. Nin ye cɛ wari mun di bilahi nin ye cɛ wari Waa cɛ wari mun di 500 tɛ. Aja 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 voilà aja ayi na taa An ka taa dangadenya baara kɛ. Walayi kiribiti y'i saraka walayi y'i saraka Ala ni kira. E tɛ ladiri. Walayi tɛ yafa i ma kiribiti walayi Ala kana hɛrɛ k'i Ala k'i ta tiɲɛ walayi. Fo ne y'a sɔrɔ i ma nkalon da ne nkalon min ni tiɲɛ fɔ ne. Walayi y'i saraka Ala ni kira. Ayiwa a y'a ye dɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw de kɛn bɛ ka an ka jɛkulu caman ci k'a sabu kɛ maa jugu dɔw ye jɛkulu kɔnɔna la maa dɔw bɛ i b'a sɔrɔ olu cɛsirilen don k'u b'a fɛ ka baara kɛ nka dɔw ta ye ŋanamu ŋanamu yuruku yuruku nka ne ye ta to Ala ma fo n'a y'a sɔrɔ ne ma sigida in kanu de n ko n bɛna baara kɛ n'o sen jɛlen don bolo jɛlen don Ala ka ne ta ɲɔgɔn sara o la walahi.